الحمد لله القائل وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها المسلمون اتقوا الله تعالى واعلموا أن خير أعمالكم الصلاة فالصلاة عماد الدين وعصام اليقين وهي ناصية القربات وعز الطاعات فعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد رواه أحمد والترمذي بسند لا بأس به والصلاة أعظم شعائر الدين وأهم أركان الإسلام بعد الشهادتين فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان متفق عليه أبا ألف كاتنك ولمن دونك على بركة اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك يا نعم المولى ونعم النصير الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم أبا لفوكاتنك ولمن دونك على بركة دندي فولمنا دندي ولمن دون منا دندي بركة منا تنوب علي دافي بلا مسد ألم ينقو وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما جنني آدم الدون لفوي كما فو كم بتو دما أوكي ويد لكم يدا ميو دون أمبيا كوم من كما على بتو أو ما فوي تيجا كسيوي جيلت كيف فوي تيجا بنيا كسبوا على بتو إنجا وميان لكم يري إكومي barada kore fuit sika bunyama bulu kasa wita kunka chukomina itara kunyere mingama itara bara mingama ko jiri laki bisaraw de kama kalula sive bara wore sika fsai bulu bara dala katemu ka chukomina de angani njele tike nyene mayi ala yamblad gu kulo mingo ka kakaba kulo dulu anguna ka jidi amma ka dumini di amma ka sanji jigi ka fale ve on fale ayen ama go be fɛn fɛn ko bɛɛ di ama an ka ɲɛnamaya wasailu bɛɛ ka bɛɛ di ama ɲɛnamaya tɛ ɲɛ fɛn fɛn kɔ ko bɛɛ di ama nka o bɛɛ kun ye jumɛn ye a y'a a ka ɲɛnamaya kɛ ni nin fɛn ninnu bɛɛ ye walasa a ka n bato a dilali kun ye bato ye dɛ a tɔ bɛɛ ye senfɛ ko maa dila foyi kama kuma kungile do kuma nyekda kiledu ta fanjamandala wama khalaqtul jinna wal ins
majina adama de la fui kama illa liya'budun fukan bato dama ay kuma to foka no boala ma uridu minhum min rizq ma garsige yinu fe fa ma to bi garsige yinu kamara de un fe obi atoyedi impôt yinu kamara de un fe obi taxi yinu kamara de un fe obi musaka yinu kamara de un fe tarulu yaruna ke fa mai taruna damu na lafiya una koloshi una shirosro ma uridu minhum min rizq na alama garsige yini nga jomfe ma fu yini jino fe ka dina alama ما فينا عدم الدون فوقاتنا علم وما أريد أن يطعمون نما ينكو غني على الدمني بيك مايك مامي هل نيتي كودون كسبي كاسكا فام أما فاما منو نومي كوسكاونا أو نبي دمني دوما أو نبي كا كورايدي أو نبي كوكا دمني كوسوبي أو نبي كوكا جيكو سوبي أو نبي غاردي تاغا بلو دالا أو نبي موبلي ينكا دوما أو نبي ne odla ne mafu yini afe magar sigen nasra shi yini afe wa ma yini ko abe dumini ni kana dina alama ala ira kasanu umma ka ya fo wala sai ka fa inna allah kikado ala ira tikitide huwa ar-razzaq ali de garske kela yire ali de garske kela nganai ali de bi jon garske ar-razzaq sigatul mubalagha do ka kuma fo ka kulu goleya ذو القوة المتين فنقول قلت كدو أما قلت كداف فيلا ولم يكن له ولي من الذل بيش يوند على لك بدغيا فيلا لا فويت على لا قابي فناداير ما ناك جوندو يكبو لا فلا أتي لا في الأرض ولا في السماء أتك دو كلو كوكا أتك بكلو بلولف لا يركن على ما قلت عدم ديلا تشومنا أما قتجينا ولاتي أما قتلوا فلا تشكمنا الله تعالى ما قتجوا مليكة ولا أتشكو كلينا إن الله لغني عن العالمين الله تعالى كريم به أبانا يامبه أسيمولا يلدو كبواكا دافي بما على ما فويد لا أما قبسمما قل هو الله أحد الله الصمد عليه فما كلي فما مي سميردو بد سميبالي الحي القيوم مسا نينمادو ميغا نينما يا رeka نينما يا كا نينما يا تبويرو وري اكا نينما يا دلوند نينما وري لا القيوم نينما من جومبه نايري اكا فوي سيرين دي دافنا اونغي إما على دوندي كوي إما على دون إما على صفاتو دون وديا تو على بوياتيرو على كدافع بيننا على سراك على يلا أبناء تلاك كبد دتري كبد إلمني كبد بان كل من عليها فان أببنا تاك بوي كعلى توكو على يكلينا فيتي بوالا أيوة فوق نقبلو وني بسونا على لا تفوي فراكا ني ببنانا تفوي بوالا ونعمل أمبيا كومي نما ويالا بتولي أو بتو إنتي فوي نيا علي نعا كربلدو لجربلدو كان جوكو يلجي هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا أيام لو بتو يمنا كان لجربي كان لجربي فانا قردي كا أنا كوب بني أيري كا بني يوي أنا دون كام تونو على كيرلا نتعالى دي فامي من دمنا يودون من بسنا يودون من منا كي يعني جيه وليتي على يودون ala bi lajarabi mun ke ni qur'ani ba fako wala sa quray akoka bangi ayruwi akoka bangi ayre damai la harabeka don ko ni minena kumina aflani be maki kay matunyo na ta'ala ti ko do lajarabi wala sa kwa kunda don ba allaje wala sa ka don la alaka sanu uma okmana ambiya kumi ngama ayra kungan woyini ko dongwe halni ala kumo fo ayin adama de kunganga ayra fle ka ayra kun fle abeke ki munu hera munu jela ko lu fle abedu kolo min goka ko fle ka kaba kolo fle ka ayra yini nga halni ci de nguma ci
afoni mbe gwanza e ne manga foi ke ne biate kun foi tena wazifa foi tena bla kun foi tena na adama de kun bayira yini ngawla hal ni ci de ngumaci ga ala yo doni taka bo anuna ka anna kun fo ayi kwa ambiya kun min gama wo ya ala batoi ta antika na fa foi sa alama on de ba ala ka fen lalunga ka balo law mu mamulo ya فيتامبلويا هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا فنو بدو كل قوكا ني ادم دي بي مغو نيالا وبي على تاي وما بكم من نعمه فمن الله نعمه بي على ابي على تاي اون دايج مي جاني وي تشغو دون ها نداي يري كما ماندede اوكي ite foyi hali ire kunti tay wa rebu foko ni masara kwala ya kalfa minana ja hali ni rembi kwa di shiflani nyonje ni bike ga finya sama kabla noy ja hali werete etai jangu ikana fulu jangu be fama ya minguna jangu ibe duguti ya mina jangu ibe mariani mina foi tambolo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ayaru ala tay wa ambe basrafa ka ta'ala fi ay ni adama de ma ala do itacheneu onge fabuli lake ke tinchukodi fej menye te kwanza ambia joni amla ya ala amla munaya abatoli o koto we menye we anga barake minonde wala sa anga sega bato ni taraki ke directori fauteuil munumbi bla bureau la équipement munumbi bla bureau la ordinateur munumbi blay mina munumbi blay olube mungama ki deme ka ministère barake ete imata ku ikati ko semeka sunoko ina kunte sigiliyo nga sigi fe dirima mungama ki kabara no ya ibulu machine nun dirima mungama ibla kunye ministère bara minye wal directeur bara mi ko no ya ibulu o bana ala fe munundila ka di awmaya ko o bande meka ala batolin no ya ambulo ka nyenema ke chugo no ya ambulo on hakila kwa na kunye o fen yirude amara ke secrétaire yana kwa na kunye jouer ordinateur la hote bara chene la obla lay inna kunye bara mi ka bara kemnade ban ala fen fendi amaya bara kemina unde do bara dmenya ala bato kela unde do ala bato mina unde do ni mo famu yi mago be sade ni yakila ko jien kunye jien re ni yakila ki na kunye dominicain ni jimini awa ika shiro nyma soro ikika bejon soro idi baga on be kaka ala yo defu ko mamu wanda ya nga dominicain anga jimi anga nda anga lafiya ala ko tala ala bato tala ko lube ko min nema baga onge eni mishika kan ini sakaka kan ini nyame kan o yara ya nyuma no mawe koy ala yulu fo mi ga kulu yara kapsa kadaka nulu sira ke dola ni mago serulu ma usugo bidun na adama deta ala batula a perdi kabude onge kadaka fe nata ya yini kuminga manato yen bi janko ni montru bi bolola na jora dadra montru dilala ni nyema sorala akwate marché ibatu itegalatiya ertala bli téléphone na réseau blad damne ni tara de la nama son ibake tugodi bi débrancher ga voilà hali wulu ni adama do wulu takabla gardien la ni ye wulu takabla ki ga fe ngoloshi shuyeni kelengera wulu makashi flakera wulu makashi ika mino imago bega sa wulu makashi dumbe wulu ka baloye kwa be fe ngoloshi ibina munge wulu ibina jago hakuna jale imadi wulu kunjila umai adama de ka hakle ni ye ka nyeshi aka fe maratawma yale adama de ba biskiye chugodi ere adama de do gwaza ka blati أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون كلا أكلني أدلك بلتي وانزا تلونجلا توا أنك فوقا سجي توتك أنا نعلم يا أيحسب الإنسان
أن يترك سدى أنا ما دي بافع عليك تويتي غوانزا إتي بلا فويلا أو منا بلا كومبانا على ديو فوا قام بلا كويا على بتولي يكون ورفوي تعالى أم بشيرة كروكرويا وعلى ككلبانديا كشيرة كروكرويا على كرك تشيديا صلى الله عليه وآله وسلم ككشين ما تشاما ينال فاكو جيد على كرك أنا سمو أنا كصحابه وقاين ويلي دكا قرب نداء التقوى على يسرني ويلي دكا سلام ويسرى aka donko aka bara wala herema atlama kono bara wala herema donc c'est le dokoy wange naloma manala go chigo naloma manuka naloma kuma fo chigo aka aslama kono bara wala herema c'est do de c'est bi lago shini kuma kamuno chiomteo na fara ko seli kabbu ba mu go ebi seli beninga seli ko dabla ke ngai bi seli de dabla ka faroka o ya foto ko o te ko doyde yar bi seli abininga oh no ba ka seli chien abo de dabla ka fara seli keli ka wa tara bi seli de dabla ka fara o kojugu keli ka ke janime de kungele ayra ka kuma nda nyekoro parce que ni ko seli doro ti kimbe ni fo yingo ha mam bisela abininge ha an wa ka seli ko kedi an mo fo wa jugo de an ma fo ka seli ko ke aw tesla me man jugo ye wono jugo fana nyefo kuma sira do mina o nyebe fo bara bena nyefo jugo do bara bena nyefo dodo wa islam ya bara bena kafsa mandiado aka aslam ya bara wala herema selido onge شهادتين كوفي اسلامي فرقلو لبارا فويتي دون بافا مباكو كمانا مين بون كاتمي سيليكا الصلاة عماد الدين دينا لومادو اتا تلوما كورودون تلوما دي كوري نيا بو فين غورودرو فين بيبي اجومبو ديكا نيو بوا كورودرو ابيبي دانغانيا تانغانادو قال علي دي سلاي بين العبد وربه دون بو يا ماموتو كناصية القربات فمن بما سرنيا على لا كو اولو تندا شيدي سلي سرنيا على لا لون فمن بما سرنيا على لا كو اولو تندا شيدي سلي كوري سلي دي بو تو كوروندو كانا اما على كو سلي دي باندمه كا انجوغو o juguma ko minambo weleda ko islamaya yode ko seli de bo nye anyi seli de ban la dikka bo jugo ni kongo ni batra wala nabi mo bo qur'an ko ayu mangutu ni seli joli o mangutu ni jagadili ma shite ke islamaya yumay kasuri te sella yumay سيدنا عمر رضي الله عنه أكوني يتشي ما فشكدو حليم سوير بالا أقرأ دي نية ماي كوني ماي أكسلم ماي سلامي نية سلامي كوا أكسلم ماي إيه كوا كنا توني ني كوا كوا تودي تشكا جمو كتموكا كنا إجيني سلي بالي كدنايلا كني إجيني أكجوجو مايلا كني إجيني أكجسكونزانيلا كوا ما مينغا سلي كوني ماي ko o tato to yo de ato la harala bi sel de folo laje ni seli nyana to bu soro ka laje ma fla ndi nyonje kuy ngo umar nu kraka sahaba wiye kala wiye tadabburu de ke wiye kala de ke wiye iqtibasu de ke ayo ni ala kraka kuma kawna sallallahu alaihi wasallam o de ato folo la hara kraka ko de folo bi laje no nyana to bi laje no manye ye umar ka kuma mina no manye dro umar ka kuma mina ko to nu laje kuntulula ini ma jigina rapport la nu passeport la jeli passeport yere foy ka ba ma bo visa la jeblewa passeport yere foy passeport may o kono ma bo kono sebenu la jeblewa ah او mana sili passeport di القيامه والله ngalina alala ayre ningma yere folita ala kalimbo kuy ningma nu yiche halla mandan lula wa mi ne kabakuya mamunu min ningma nu kokari
o mɔgɔw bɛ fɛnw ka k'u yanga k'a fɔ k'olu bɛ maa se Ala ma k'a sɔrɔ o ma sɛbɛn kitabu si yɛrɛ kɔnɔ k'o bɛ maa se Ala ma. E ye seli lagosila jumɛn ye a ka tɔn ɲɛnajɛw de don, e tɛ Ala bato kow don wa? A ka tɔn ɲɛnajɛw k'a b'olu lagosi. An ka ziyara sigilenw, e y'a ye seli lagosila jumɛn b'a ka ziyaraw lagosi? E y'a ye seli lagosila jumɛn b'a ka tɔn baaraw wari fara ɲɔgɔngaw lagosi? Ni wiridi tigi do, seli lagosila jumɛn ye n'a wiridi tigilama do k'a b'a ka wiridi lagosi? Kuranɛ, e ka fila dalilu lajɛ Kuranɛ na tan, e ka fila mankutuw lajɛ Alakira ka hadisaw la tan sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ma kalan ye tiɲɛ nka ani tɛ da dɔn o fana tɛ kelen ye dɛ. E mɔgɔ bɛ fɔ ye seli y'a dafala de ye, seli komaso la, hali n'i ma seli silamɛya yɛrɛ, nka u b'a wele ka na waribɔ ko minnu ma u t'o fɛn fɔ olu la, u b'a wele ka na lajɛrɛ minnu ma olu bɛ mankutu ka u mankutu ka sɔrɔ aya t'a la hadisa t'a la dalilu foyi t'a la dɔnnibaa ka kuma yɛrɛ t'a la. N'i ye nin kɛ siɲɛ kelen i kisira, n'i ye nin kɛ n'i ɲɛ dara nin kan i t'i jeni, n'a jɔn y'o fɛ yen? wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Jɔn y'a f'i ye? Anw bɛ lahɔrɔma dilan min an fɛ yan, jɔn dalilu jumɛn b'u la? E b'u suma ni hadisa ye fɛn minnu fɔ ko barika b'olu la, Ala yɛrɛ ye lahɔrɔma ko minnu bila sen kan, e b'i ta suma ni o ye, n ko dalilu de b'olu la. Kuranɛ de y'o fɔ, Alakira ka hadisa y'o fɔ, e ta dalilu bɔra min? Ne ye n den ɲininkali kɛ a mɛnna, jaabi t'a la o, e ta bɔra min? N'an ko ko ka lahɔrɔma mana kɛ dɔrɔn karisa ko ka di ne ye a ka b'u bolo, n'a ko ye karamɔgɔkɛ dɔ tɛna an bɛɛ taamatɔ senkɔrɔ buguri cɛ, parce que e bɛ samaro ci min na dɔ hakili la k'o kɔni n'o ma don alijinɛ kɔnɔ maa si tɛ don. Ok, nka kuma ni diɲɛ ni cɛ tɛ kelen ye. A ye seli ko don a sɛbɛ la. Seli o Ala bato olu la tiganikuru kunbaba don, tiganikuru la kunbaba tɛ ban. Ala bato ta'at olu la kunbaba seli don. Muaz bin Jabal ale ye hadisa dɔ lakale, a ko Alakira ko sallallahu alayhi wa sallam ko rasul amr, ko kunkolo yɛrɛ jagokun al-islam, ko ye seli de. Al-islam ko silamɛya yɛrɛ de ye jagokun ye, o de ye ko kunkolo yɛrɛ ye. Ok, kana foyi kɛ min bɛ fiɲɛ bila i ka silamɛya la, silamɛya tiɲɛfɛnw olu ɲini k'o dɔn i k'i kɔlɔsi olu la. Ko kunkolo yɛrɛ ko in, nin diinɛ ko in a kunkolo al-islamu o ye silamɛya yɛrɛ ye. Wa amuduhu a tuloma as-salah ko ye seli ye. Fɛn o fɛn n'i y'a tuloma bɔ a kɔrɔ a bɛ ben. Wa dhirwatu sinabi ko a kulu sigisigima yɔrɔ, a kulu kuncɛmana al-jihadu o ye jihadu ye. Alakira ye nin fɔ sallallahu alayhi wa sallam. O kɔ dɔnnibaw ko seli a'zamu sha'air din, diinɛ sha'airu de kɔrɔ silamɛya tamasiyɛnw, silamɛya kobaw, silamɛya yɛrɛ bɛ ye ni fɛn minnu ye, ko seli ye olu la belebele ye. I b'i yɛrɛ nege o, n ko ale de ye siɲɛ 5 ye tile la, seli de man ca tɔ bɛɛ ye wa? Ala y'ale ɲini tile kɔnɔ 24 heures kɔnɔ siɲɛ 5, nka a ye sun ɲini san kɔnɔ kalo 1, ka hiji ɲini si kɔnɔ siɲɛ 1, ka jaga ɲini san kɔnɔ bɔko 1. Nka a ma seli o bɛ kɛ don o don de, wa don o don siɲɛ 1 tɛ dɛ, don o don siɲɛ 5. O ye ko denni ye, seli tɛ fɛn denni ye dɛ. O de y'a to ni sɛtanɛ serila ka seli ko in kɔni fiɲɛ i bolo ka ban, sɛtanɛ tɛ ko wɛrɛ ɲini bilen koyi.
ba sura sahibi ko beke be ko nyuma beke sa shaytan ti sege chila shaytan ba fa ala mago be seli balika fena ibe ko nyuma beke sa ibe mo kambe nyi du nyeba la ti seli nga nyeba bulu la blale do de ala mago taka bulu la blala ibe mo kambe nyeba at kon di seli nga abi hina de ala mago taka hinana ebo o bulu la blano femununa hey ala kira de ko ako jondi sunu ya ala lani foye minga da ala yakatama ala ka fardauka ko tiki sago ke gafsa wala nymange koy ange ko tiki sago ke akakusa wala nymange seli fardadi seli farda duri ka damne fajri la kata kunje safula kana klunge kala kana abwa watila ichugo don dan me diundone dan me kono sakara dan me sujugu bay udone unyini ngara ko mu yawsiya ma salakakum fi saqar nunwe ku ko jugu chamange koy ngaw fololo jmeina qalu uko lam naku min al musallin nama fokuma wore ma fode ngaw ya dem new dila ni ye kasula de jole ni nga ko mu yesia ay dakunu ye folo mu vo ba soro de ala jugumay oko ala ko kun ako fa waylul lil musallin ako golo be selibawi ama munu ma selite folo de fa waylul lil musallin ko golo be selibawi wona ble be selibawi wal majan ma sudo trodo seliba jumu alladhina hum an salatihim sahun munu nyine mbuka seluko hey tafsiru gafe munu banfeya olu ma fonyongo ka fo ko ni kuma korode ye ni ngambe al mutahawinu bis sala ma min seli kafien abulo amago teseli wati kula tay ka ta tafsiru gafe fu fleban ti tobariyo qurtubiyo ibn kathir ta tafsiru gafe lako doni mun tu fle وتفسير من دي على هاتوا بنعباس يقول كوا على كهنا كبوك على هنا كواكو عن صلاتهم كنا كنغو في صلاتهم كوانشي كنتي بوكنا إلا الأنبياء والرسل كنا كنغو في صلاتهم كوري هل ني إسيل توانينا ندرين يكلي براسيل يرودو كوالي كنغو بيسرو كنا أكو عن صلاتهم كوري ما منو utaseli ko de nu akili jiginana kuma mina yi utaseli ko de nu tlala ferela kuma mina oluka seli ko de nu mama ko bengene bora kuma mina uka useli fana kuma seli kuma o ba sura lazara yere temena bil lazara seli kuma mina o do e ba sura fitiri sira fitiri ti teme olu fei ni safo sira ba be faranyonga do were munu be tunga fe munu be bara to bu bara uni fe ona olu ko ye ko ati teme ba be faranyonga were nyana ko ka ke angro ko jamo la ilaha illallah angoro seli adam kuma do fo ya banyana ko yele ko kuma do wal tulonge kuma hey kana sajake ala fe sajate mani ala che tukunyoya fo itanjini ala che fo an ya ka jonde ayandla bal mayate mani ala che tulonge te mani ala che sajate mani ala che kui aya jigina munafiku mununa ngu ko kulube tulonge de la kulu kumbe klongela kulu kunde sebela koy uye kuma min fo ambe kuma cha mvo biato bo uka juwaye de kana klonge ka alaka ayawla de seli min ayati llah alaka kabaku dodi do alaka tamanjon dodo alaka ayo dodo ani fo itekli bana alladhina hum an salatihim sahun kum gawdido mamunu mogo teseli wati kula umago teseli ketugo nyumangola ema don ba ko ala ba foli minge aqimu ssalah wa atu zakah ay seli jo ko ala ta fo ay seli aba fo de ko ka jo iqamatu ssalah seli joli dun don ba ko o arab ka koro de ka chula ka kumana ka chula ka keni khushuwi ka donc jo bedal ba masanye kullena na be munajatu de besina bayna al-abdi wa rabbih jona made bet ko nyoyala abegindo nyoyala ema foki kana sel ba nye horomatike oni be seli bonya jirali ni seli horomati seli ba ko be ko mani abe ko mani fama sigile ni do na ko abe teme oni yonje
seliba nya koromatike disansi do bi abada sherati som okmana ko seli min floy o de ko nyire tluma aski meminga anga baraw la kanunedu hadisa wara nana sallallahu alaihi wasallam mas'ud ya hadisa lakali ko barad min gadi alai barad min gadi alai katama baratoka yara alaki rayin yaran nashin chama kuma dobla jabi utakili nga don bo ko korate ko hadisa fora nyongo de kwa koroy nyingali kuma ani nyingali kala yere chugo ko alaki sallallahu alaihi wasallam alaki yan son kodona ka son famiyala cidedu nabi mando ko mana be jabi ka sanga ko yere munasaba ma ko chugoya ere chugoya ani ibe jama mina walma mamun sikimbe layini uni minga kan o yorina abofu shen do la ku ala kirayni sallallahu alaihi wasallam ko baraw la samanti baraw la kanuni alayo ko ala kirako sallallahu alaihi wasallam as-salatu ala waqtiha kuka silike awatila as-salatu على وقتها كسلك أواجلا كودي كده عليه نسلك ما سر دوري كسل نسلك ما يسرق كوكولا بلا كسل نسلك ما يسرق كوكولا مين بسيجا بلا أبلا كسل نيو فراكا مونغاما أزرو دوبي شراب السميمة إكان ينتولا سيكا سرق كسل docteur do ma kono farale babulu abe operation na ne mani faraka no yo black ko abta seli ne mi yo sora na focus la ma ko hal ni ma be sai bita seli ko ra nyene ma la fe do be olu tsika bla fulu to kalasi ni ozru na sharia be somina we o tedda bo ngama ko we ngodi nana ko don nana doruran nana الضرورات تبيح المحظورات وقائدا لك الدنيا الإسلامية لا ضرورة جلهم مننا أبو كوك من يلي دو سرد يلي جوي نينجا تكتاب له ده كيف أنا كي تي أوبراسيون دم نسي لواتي مسرويا أيتا توبنا كده بانغ ما يده نا ينزور على بي ولا بارا لا شين دوبلا بنزور على شراتي نومنا ولا ما يكره بارا وبارا توكا سيلك ما كلش الصلاة على وقتها كشلك أكمنا كوي بارا لكني على يورو دو با فامو إسكي ويكوباي ما سيلي نا من عند لام سيجا سيلي وتيجا فاميا يا نيكو موكا ولي كسيلي فجر في أبى نلو ما دونينا جانغو توبلا ما فصون دو أبى تده أدو أما نونغا سيندا لو كيا فاما توبلا ما فصون دو بي من دسون كونو نيما مسو تيجا كونو دين تيجا كونو ka wuli ka fajiri kɔni zeli fajiri kumana o y'ale tana ye misiri kɔni dew ka bɔ ka taa misiri la ayi ale ka du in daraja ka bon ma ale yɛrɛ daraja ka bon ma ale ka da in yɛlɛli fajiri fɛ farati b'o la o ye danger de ye ale y'a damana mɔgɔ de ye te i tɛ foyi ye hali n'i ye président ye hali n'i ye ministre ye bɔ i ka taa seli nge bɛ bɔ ka taa catiri bɔyɔrɔ la gardu bi tugu ino ibi boka ta chatri boro la ibi boy bita balonda yoro la ibi boy bita batara ko ke yoro la ko munu ni ma koroba yere ta yoro te anga fama uti tawla ya nganu dona sogono ka da sogo dala fajiri be wele uti bo selva na be wele uti bo aw mo were nyana ko ni bila la place do la ka ba ko e misri la ta bene ka boyka fabe elo ebit la ka boka na misri la cha to nga anga ndo fotan ko fu itala ebit la ka boka na misri la hala teme ni korola ni tachena ni baradat lalila ni taroti bulok mamina iti ma yiningalike mati yiningalike hal ni mi yo ba denga teme tendo anga directeur korota al ni minda moka ima do di wele do na ibina anzoro misri la yana ala salama jila ba jun koroy wallahi anga jamana moka nga maloya ni ko nuna afla bi ba alala anyuma nama a décelé nagashile bi soro kana segi alama amalo yali
anga jamana a wartigi ba famba bebeti a fama ba famba bebeti u ɲumana ma bebe giru nɔfɛ kuma min na u mago foyi tɛ ala la u mago tɛ misiri la u mago tɛ silamɛya kokɛyɔrɔ foyi la ma n'u tiɲɛna kuma min na n'u kɔ tiɲɛna u bɛ sɔrɔ ka na u sigi chaise kɔnɔ misiri la ni ɲumana ma kun nana ni i kɔdimi y'i sɔrɔ an t'a fɔ k'o kɔ tiɲɛna an b'an ko kɔdimi de y'o sɔrɔ alimami yɛrɛ de bɛ chaise ta ka d'o ma wali a ye chaise ta ka di cɛkɔrɔba ma nka dɔn in i b'i ta i bolo ka na koyi dɛsɛ de y'e se yan e tɛ yan fɛ o cɛ bi an bila ɲɔgɔn kan yan a ye to an ka sabali sa ko in laban ye ala ko de ye koyi wal aqibatu lil muttaqin hali du kɔnɔ du kamalenŋayakiw minnu bɛ ko bɛɛ kɛ du mɔgɔtigi ŋaaraw minnu bɛ ko bɛɛ kɛ ala tila k'a bɛ laban olu ta la ayi du de bɛna laban minnu sɔnna furu ma minnu sɔnna basigi ma minnu sɔnna ɲɛnɛmaya ma ninnu de jasilen nagasilen bɛ tila ka n'u ta ɲɛfɔ olu ye ka sɔrɔ nin bɛ furu tuma min na a tila ko nin tɛ ko kalama furu ko bɛ tɛmɛ wa e ɲɔgɔnna ni i bɛ t'i yɛrɛ don mun na sisan wal aqibatu lil muttaqin a kɔrɔ ka ca koyi n'e ma kuma in faamu e ka kow lajɛ bani jango ala ye sini ngalifa maa o maa la n'i ɲɛ dayɛlɛ ka ko daminɛw n'u cɛmancɛw n'u labanw lajɛ ala ye min fɔ ko ko bɛ laban ala ye siran jɔnw da la tiɲɛ don dɛ wallahi tiɲɛ don an bɛ kɔrɔtɔ de nka adamaden de bɛ kɔrɔtɔ bana ka seli k'a kuma na an ko n'a fɔra dɔw hakili la ko koba tɛ faamaw ni hakili la ko koba tɛ a k'a kuma na ni koba tɛ n'a fɔra ye ko avion bɛ départ kɛ nin heure in na to e ka to so bani i da k'e ma kunu fɔlɔ m'a fɔ convocation dɛ k'a fɔ a ye na yan'a kuma cɛ a kana fɛnw kɛ n kan t'o ma dɛ a fɔra ye nin vol bɛ wuli nin minute in na nin seconde in na n t'an yɛrɛ an fɛ yan yɛrɛ fɔ tubabu jamanaw kan i da so ye i da k'e kunu kuma ma se ne yɛrɛ mana mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ seli ko lafu ka seli bɔ a waati la k'o tɛ koba ye o ye ala ka hakɛ ye jɔn ni ala cɛ o maa kelenw de bɛna daga don musow da la ko dumuni ma mɔ joona o maa kelenw de bɛna daga don denw da la k'a ye den ci ko kabi kuma jumɛn k'a ma taa halisa n'i y'i den ci i hakili to a la dɛ 3 heures de bɛ n'a tigi cɛ i ye 15 heures de fɔ a ye i ka i jija o k'i sɔrɔ yen i nana 15h30 i den dan bɛ a ma wuli fɔlɔ yɛrɛ a wulila a y'a lasama i ko k'e ma taa fɔlɔ a ma taa fɔlɔ n bɛna n labɛn n bɛna taa ni i den y'o fɔ ka bere to i kɔrɔ n'a filɛ e de cɛkɔrɔba dalen filɛ fajiri welela siɲɛ fɔlɔ la o ye k'i kunu fɔlɔ ka mɔɔw ba a b'i yɛlɛma ten a yɛrɛ dɔw dusu bɛ kasi o hakili la ko nin ye misiri wele waati wa ayi misiri wele waati tɛ dɛ nka an kɔni y'a wele i y'a faamu misiri wele waati tɛ dɛ nka an y'a wele e ko di an tɛ tubabu la ko an bɛ mali de la yan a bɛ tila kun a b'i dacogo ɲɛkun an bɛ t'o la misiri wele bɛna sɔlatu bila k'a fɔ sɔlatu bila ka ɲi an t'a kɔrɔ dɔn dɛ as-salatu khayrun min an-nawm ko seli de hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ i filɛ sunɔgɔ min na kan tiɲɛ don dɛ seli hɛrɛ ka bon sunɔgɔ ye misiri wele bɛ nin siɲɛ fila de fɔ fajiri kaɲɛ filanan na as-salat seli dɛ khayrun min an-nawm ale de hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ sunɔgɔ kan nka i b'a ye a b'i yɛlɛma kun k'i dacogo ɲɛ kun a bɛ ten de dɛ ni sɛtanɛ kɔgɔra adamaden la ayi i b'a bolo a b'i yɛlɛma de cogo min ka d'a ye i bɛ t'o de la sa n bɛna wuli o ye minnu yɛrɛ ka silamɛya ka fisa dɔɔni n bɛ kɛ k'olu de ta ɲɛfɔ i bɛ t'o la n bɛna wuli a laban fu b'a kɔrɔta i b'a fɔ ko sɛtanɛ b'a f'i ye a jɔra ka ban ko i tɛ bi ta ɲɛnabɔ yan i n'a bɛn a ma don wɛrɛ k'a sɔrɔ i ɲɔgɔnna dɔ de nana olu de nana wele i ɲɔgɔnna dɔ de ye kaɲɛ fila in kɛ o de y'a to mɔgɔw tɛ kaɲɛ lahara koyi i ɲɔgɔnna dɔ de nana misiri dayɛlɛ ka kaɲɛ fila in kɛ misiri welilaw ma ni ko cɛ koyi ala ka bɔda kan ye dalu t'an bolo koyi bi an bɛ don min na i ko bi kɔni jan ko micro ko tile in na téléphone ko tile in na ne tɛ se ka wuli ka taa fajiri seli
ita fe ka wuli ka taa fajiri de seli nyote ala ya sira be do no yan i yɛrɛ kunna téléphone de dalen kun kɔrɔ de a kando i ma ko kari ko wuli kari wuli seli kuma sera ala y'o kɛ anw minnu tile la anw dɛsɛra ka wuli ka taa seli maa minnu tile la hali monturu kun t'u bolo olu nana fara ɲɔgɔn kan k'u ka misiri fajiri da fɛ k'a ɲɔkurun jori k'u kama fɔ ɲɔgɔn kɔ k'u u se tɛngu ɲɔgɔn na ka misiri kɛ dɛbɛdɛbɛ fajiri fɛ ka seli anw minnu tile a minɛn bɛɛ b'anw bolo réveil minɛn façon bɛɛ dɔ bɛ yen bi réveil kan yɛrɛ bɛ yen min bɛ se ka hali e yɛrɛ ta i tɔgɔ ma kari wuli nin si ma se k'anw wuli ko n ye limaniya ko de ye o ni dali ni wulili ma da koyi n bɛ wuli ka taa seli n'o ma da dɛ o kumana ko ka seli k'a kuma na k'o ka di ala ye ko bɛɛ ka di an yɛrɛw y'a kuma de la maninkaw ko ten ko ko dɔ tuma tɛ tanbe la ko nka tuma ni ɲuman ye tanbe la ko dɔ kuma ti tɛmɛ dɛ nka kuma ɲuman ɲuman yɛrɛ an yɛrɛ ko ten bamanankan la ko ni sanu y'a don kuma tɛmɛ ko sira ka fisa ye e y'i mago salen kɔ n'i mago ɲɛfɛn nana ko i bɛ waati nafa de dɔn o la wala y'anw de kalan anw silamɛw k'a fɔ ko seli n ye seli di a ma ka waati k'a la nka filɛ nazaraw ni diinɛ tɔgɔ ye di kafiriw ni fɛnw olu bɛ kɛ ka waati kɔlɔsi ka fɛnw kɛ kumaw kɔlɔsi anw waati la kow dira anw minnu ma anw de b'o kɛ k'o yɛbɛ bana a ye to an ka an sɛbɛ don seli ma jango kɛrɛnkɛrɛn ma k'a kɛ a kɛ kuma na a kuma wa n'a fɔra seli waati fana ka taa misiri la o y'a baara fɔlɔ ye ka taa seli jama fɛ o y'a dama walada ye kuma t'o ka bi nka n'a fɔra seli waati fana o tɛ an kɛlen don ka miniti minnu dɔrɔn boloda an fana an k'an janto o la ka kuma bɛɛ fɔ a cogo la miniti ninnu dɔrɔn tɛ seli ye k'a fɔ n'an bɛna ka ko 14h misiri bɛ seli o kumana 14h pile n'o sera dɔrɔn foyi tɛ daga i ye n'i m'a bila ka seli dɔrɔn i seli waati tɛmɛ a tɛ ten dɛ seli waati ye ka bɔ nin waati in na ka na nin waati in na ka bɔ nin na ka na nin na o ɲɛfɔliw bɛ yen hakili la o darisu kɛrɛnkɛrɛnlenw bɛ yen dɔnnibaw bolo fan caman fɛ b'a ɲini k'a dɔn e yɛrɛ min sigilen filɛ n'i ye ɲininka ko seli fana bɛ tɛmɛ kuma jumɛn i t'a dɔn e ɲininka ko waati jumɛn kɔrɔ ye ko lazara tɛmɛna i t'a dɔn n'i y'i ɲininka ko waati jumɛn kɔrɔ ye ko fitiri tɛmɛna e t'o dɔn waati jumɛn kɔrɔ ye ko fajiri tɛmɛna i bɛna min seli sisan a ma seli fajiri waati la e t'o dɔn miniti minnu filɛ an bolo tableau la o ye an bɛna ka ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la nin miniti in na o y'o de ye kɔrɔ tɛ ko n'o tɛmɛna dɔrɔn ko seli waati fana tɛmɛna dɛ an k'an janto o la aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا هالي ويروي من فلي ألا يمنون داما من بعد من بلبي لو يسلوا بمغوكنا أبي تلفون شامنا هل ني مغوبة الثلث الأخير أبو سيالي إيه يبافق أولي شوت لا سبنانا ni waati in su tila sabanan bɛ daminɛ ni heure in de la ka taa se fajiri ma a b'o signalé a b'i hakili jigin nafila su na i bɛ se k'i ka kuranɛ wiridi jate minɛ ni a ye n bɛ nin hakɛ in de kalan don o don a bɛ seli waati jira i la k'a fɔ nin ye seli fana seli ye k'a ta o la fo ka taa bila nin na bɛɛ logiciel b'anw kunna bi nka nin si t'a bɔ maa caman ye dɛ jouer de b'u intéressé je de bɛ baliku kunna a k'a ɲini ka nin fɛn ninnu dɔn ka ninnu baara cogo dɔn o t'a hakili la ale kɔni jouer ni fɛn kirikara minnu b'a kunna a b'a ka waati bɛɛ tiɲɛ o de la ala k'a hakili man di a ma bana seli a jɔyɔrɔ bonya a silamɛya la o tɛ se ka fɔ ka ban an bɛ kuma surunya yan seli ye tuguɲɔgɔnya ye jɔn n'a ma cɛ silatun bayna al-abdi wa rabbih tuguɲɔgɔnya don jɔn n'a ma cɛ Abu Hurairah ta yi kuma dɔ lakale o la radiyallahu anhu ko ale y'a mɛn alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam ko alakira ko jɔn ni ala cɛ bɛ surunya
lahalaya mina ka tɛmɛ lahalaya bɛɛ kan k'o ye a te bɛ duguma tuma min na a bɛ sujudu la tuma min na ko tuma na ko alakira ko o tuma in na an ka dugawu caya i selitɔ i mana sujudu kɛ ko sujudu tuma sujudu hala in de o cogoya in ko jɔn ni ala ka surun o cogoya in de la ka tɛmɛ cogo bɛɛ kan mumini tɛ dalen sujudu la duguma ko a ni ala ka surun o tuma in de la ka tɛmɛ cogo bɛɛ kan o tuma n'i bɛ min fɔ ala ye a fɔ o tuma de an k'an ka dugawu caya sujudu la alakira yɛrɛ y'o de fɔ ka fara a kan sallallahu alaihi wa sallam ko tuma i ni ala ka surun o tuma in min na de k'i ka dugawu caya i ka ala weleli caya ya rabbi ala ka nɔgɔya an ma seli kɛcogo ɲuman ya rabbi ala ka nɔgɔya an ma seli ye fɛnba ye dɛ a b'a adamaden de dɛmɛ i ka diinɛ ko la hali maa minnu n'u ka ala ko tɛ ten gɛrɛnw ni fɛnw na hali npogotiginin minnu sigilen bɛ kuntigiyɔrɔw ni fɛnw na bolo minnu bɛ wuli ten hali n'u ka seli sutura n'a fɛnw ma dafa nka seli waati kɔni n'o sera a bɛ taa seli ni maa bɛ tuubi o la ale fɔlɔ bɛ tuubi ok ni maa bɛ tuubi o kojugukɛlaw la min bɛ to ka seli o fɔlɔ bɛ tuubi kana siga o la dɛ nka n'i ye seli kɔni bila o kɔrɔ ye ko i ni ala cɛ an ye kuma kuncɛ ni min ye sisan ni tuguɲɔgɔnya don n'i ye seli bila i ni ala cɛ kɔni tigɛra sa pewu ok kɔni bɛ komi baarada la e ni patron yɛrɛ tɛ hali a tɛ se ka ɲɔgɔn ye bilen fɔlɔ n'i kun nana i n'a kun bɛ ɲɔgɔn ye sisan hali a tɛ reçoit bilen a tɛ ɲɔgɔn ye bilen yɛrɛ i mana n ye n ka ci fɔ kare n n'a ye ɲɔgɔn ye han i bɛ to ka na faama fɛ yen wali i bɛna waritigi fɛ yen a bɛ reçoit kɔni a bɛ ɲɔgɔn ye hali ni ci ti ɲɛnabɔ n'a ko taa ka na ani nana i bɛ don halisa sira bɛ yen o n'i y'a wele fana a bɛ appel ta a bɛ dɔ fɔ hali n'a ma ɲɛnabɔ fɔlɔ kɔrɔ ye ko contact bɛ yen a nka n'o banna kun n'i y'a wele a t'a ta n'i nana u tɛ sɔn i ka don ni ala tɛ datugu an ye dɛ ni e yɛrɛ de ye seli dabila sa o kɔrɔ ye ko e yɛrɛ de ye ligne tigɛ i ni ala cɛ karamɔgɔkɛ dɛ n'i ma nin si faamu dɛ i ka limaniya n'i ye seli bɔ i ka silamɛya la dɛ a bɛ komi i y'i ka téléphone de puce bɔ n'i ye puce bɔ e ni réseau bɛ ɲɔgɔn ye sira kan bilen n'i ma nin faamu ka taa don a la a nɔ na n'u y'i ka puce tigɛ o y'i ta tiɲɛ de ye ne ye misaliyaw de ye an ka nin waati min misaliya minnu bɛ faamu nin waati in na yɛlɛ ko kumaw tɛ o ni maa o maa n'a tɛ seli a mago tɛ seliko la a bɛ komi tuguɲɔgɔnya tigɛra i ni ala cɛ a ka limaniya téléphone puce bɔra taa i ka taa don a kɔnɔ ye jumɛn ye taa i ka taa i ka seli kɛ daminɛ bi kɔfɛ tuubi ka segin ala ma i ka tuubi ŋaniya ta kabi yan n'o tɛ maa caman bɛ yen ko k'olu vraiment bon n bɛ seli dɛ mais régulièrement tɛ ko o kuma seli de bɛ kɛ ka sɔrɔ régulièrement tɛ o kuma nin min mɛnɛ filɛ i fɛ nin ye taa i ka taa i ka seli i ka taa régulariser taa i ka seli k'a cogo la i k'a kuma la n'i ye cɛ ye n'i ma dɛsɛ taa seli misiri la kamalenkɔrɔ yɛrɛ kɔni n ka guwadala seli ani fɛn bɛɛ ka kan ne ye baliku dutigi de bɛ musow sen kɔ ka guwadala seli la ye ka kɔrɔtɔ ka salamu bila k'i da don olu ka kuma na rijal cɛw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri de kɔnɔ cɛbakɔrɔw bɛna seli kɛ misiri de kɔnɔ misiri la taa tɛ wajibi ye musow kan dɛ sariya tɛ musow bali ka na misiri de la nka a t'a ɲini u fɛ u ka na a t'u wajibiya a la cɛbakɔrɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiri de la misiri de ye cɛ nayɔrɔ ye nka cɛ bɛ seli tapini ta dɛbɛni ta ten ka a da gwada la musow senkɔrɔ ye a bɛ salamu bila binu ne m'a fɛ ka n daga bɔ yan e yɛrɛ hakili tun bɛ seli la i hakili yɛrɛ tɛ seli la i bɛ na yan de n'i nana i bɛ jɔ an bɛ seli basigi n bɛ alihamudulilayi seli faamuyara misiriw kɔnɔ bɛ yen misiri caman kɔnɔ seliw kɛcogo alihamudulilayi i bɛ na i bɛ seli jama fɛ i bɛ waati min kɛ ka seli kɔnɔ o baraji bɛ kɛ ka sɛbɛn i ye salamu bilalen yanni i ka bɔ o baraji bɛ kɛ ka sɛbɛn i ye jama baraji 26 in i b'o sɔrɔ ka fara i ka kelenna seli ta ka 27 ne e dan bɛ ala la tigitigi ko danganiya bɛ yɔrɔ walahi i tɛ jɛn nin bɛɛ kɔ nafa min bɛ jama fɛ seli la
ha ma min ne dambe ala la tigi e jena nin bɛɛ kɔ i si bɛɛ kɔnɔ e mago tɛ nin na fiyewu bɛɛ tun bɛ tɔnɔ ɲini na n bɛ bɔ yan n taa jamana wɛrɛ la n taa minɛnw ta n bɛ tɔnɔ ɲini de la n'o tɛ u bɛ sɔrɔ yan i t'a ta suguba la i ka n'a feere i ka kin na e bɛ taa fɛn o fɛn ɲini kɔ kan a bɛɛ ankoro bɛ sɔrɔ yan nka munna i yɛrɛ bɛ ala deli i ka taa tɔw bɛ taa ta yɔrɔ min i yɛrɛ ka taa ta ye mun kama don walasa tɔnɔ ka caya munna e tɛ bɔ so kɔnɔ ka na misiri kɔnɔ munna e sɔɔri bɛ so kɔnɔ ye e t'a fɛ i ka ala ko tɔnɔ ka caya munna e t'a fɛ i ka baraji ka caya n'i ye dan bɛ baraji ko la 27 ni kelen o ye kelen ye ka sɔrɔ n'a fɔra ko 100% wala 200% 27 o ye combien pourcent ye n'a ko 100% dɔw bɛ juru ta ka crédit san wari t'a kunna ka juru ta ka crédit san a dɔn n'i ko a dɔw ma da ala la u bɛ kɛlɛ kɛ ten fu ɲɛ tɛ an dan bɛ ko min na bɛɛ ɲɛ b'olu kɛcogo la koyi ala ka bɔda de kan ye ala k'an ci di limaniya la ala k'an ci da ala ɲɛ sira in na ala ka laban ɲuman d'an ma اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين